Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissuw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba TV News filɛbaw ka taa se Joliba FM lamɛnbaaw ma, an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan. I n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na sa k'a fɔ an ka ɲɛmaaso y'a kanu k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dalagosira sa an ka se kɛnɛ kɔnɔna la yan nɔ ka se ka kunnafoni gafe minnu n'an balima kunnafoni gafe sɛbɛnnanw ye olu bɔ sa ka olu bamayɛlɛmaw ye todunkan na. Laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ko ye ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen. O hukumu kɔnɔna la sa bi baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la télé fan fɛ maa dama dama bɛ yen olu ka wuli ka jɔ don yaasa aw ka se k'an kumakanw sɔrɔ k'an jaw sɔrɔ. Augustin Eshubihi ale ye o maa dɔ ye mun ye Musa Ayidara ale bɛ yen, Salimata Wederawogo ka taa se Yusuf Sangare ma. An tɛ ɲinɛ cogoya si la min ye an baaraɲɔgɔn ni o ye Lamine Traoré waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a fana bɛ nin baara bolokajɔ in na sa bari an bɛ donni min na i ko bi sa an b'a fɔ ko min ye Jabaru Masa ale ka wele sera an ka cɛkɔrɔba ma a kɛra sababu ye sa min ye Lamine ye a nin wagatinin na a bɛ min ye sangaboda kɛnɛ kan an ye bɛɛ lajɛlen Joliba TV News ni Joliba FM bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa an b'a fɔ ko ala ka lahara sɔn sumaya an ka cɛkɔrɔba in ye. An tɛ ɲinɛ min ye arajo fan fɛ maa dama dama olu fana ka wuli ka jɔ don yaasa a k'an kumakan ka o lasɔrɔ bi n'an ma fili an ma ɲinɛ min ye Musa Sanogo ye ale bɛ yen nɔ. Yani kuma ka caya an b'a fɔ sa n ko min ye kisɛ o ka k'a la gafew bɔra o ye an sigikun ye min ye l'essor ye ale b'an bolo yan nɔ. Soir de Bamako a ye bɔli kɛ bi min ye Nouvelle Horizon o bɛ yen nɔ fo ka na se les échos welewele ma ni waati o ma an koron sa min ye challenger ye an b'an da don ale fana kɔnɔna la u ye minnu fɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ baaraw kɔnɔ cogoya min. An t'a bila dagirinda la ko ye an b'a daminɛ faso ka gafeba la ni o ye l'essor ye ale ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya la l'essor maaw u y'a yira sa u ka bi bɔli la sa k'a yira k'a fɔ ko min ye wulikajɔ hukumu kɔnɔna la sa kalo min ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni a bɛ o kofɔ sa ko min ye génie militaire kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigiw olu minnu ni u banan bɛ kɛlɛ tagabolo kɔnɔna la don tɛmɛnlenw na an bɛ don min na i ko bi sa ko wulikajɔ ko o de sabatira u fan fɛ ka ɲɛsin camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goyita ma ka kɛɲɛ ni l'essor maaw ka fɔli ye sa Umar Jakite ale ka fasiri don a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goyita ko ale ye wulikajɔ wɛrɛ sabati ko ye wulikajɔ min ko ni a ma bali maa la ko k'a sababuya kɛ sa ko a ye min ye minisiri min ni o bɛ finitigiw yɛrɛ tɔgɔ la n'o ye colonel Sadio Kamara ye sa ka o ci ka taa a sen jɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni an ka finitigi minnu don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ni olu banana kɛlɛsiraw kan wa an bɛ don min na i ko bi n'u bɛ kɛnɛyasow kɔnɔna la ka taa nin wulikajɔ in kɛ ka ɲɛsin u ma k'a yira k'a fɔ ko jamana ma ɲinɛ u kɔ jamana hakili b'u la nin baara min ni a kɛra sa ko a kɛra bonya belebeleba kɔnɔna la wa a kɛnɛ kan sa ko min ye jamanakuntigi yɛrɛ ka conseil spécial ye i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min sa ko ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan n'o ye Agibu Danbele a kɛnɛ kan sa ko min ye minisiri min ni ale tun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa n'o ye Sadio Kamara ye fo ka na se minisiri min ni ale bɛ kɛnɛya ko bɛɛ lajɛlen kunna n'o ye colonel Assa Badialo Touré ko nin maa belebeleba dama damaw olu bɛɛ lajɛlen ani jamaba ko u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin min ye an ka finitigiw olu ka kɛnɛyaso ma kɛnɛyaso min kɔnɔna la sa an ka finitigi minnu don tɛmɛnlenw kɔnɔna la kɛlɛbolow kan ni k'a sɔrɔ u joginna yen nɔ ka taa foli bila u la jamanakuntigi ale tɔgɔ la min ye mois de solidarité o hukumu kɔnɔ ko ka tila k'a yira min ye finitigiw la i n'a fɔ l'essor bɛ k'a fɔ cogoya min na sa u ka bi bɔli la Umar Jakite ale ka fasiri don ko jamanakuntigi colonel Asimi Goyita a ye ciden don min ye nin maa ninnu da koyi ko k'a yira min ye finitigi minnu ni olu joginna nin ko kɔnɔna la sa ko k'a yir'u la ko jamana ma ɲinɛ u kɔ bi jamana ma ɲinɛ u kɔ sini furakɛliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko nɔgɔya da
ni jabaru masa o nɔgɔya u ye sa u bɛ poste minnu na ko u bɛna segin o yɔrɔ kelen ninnu na sa ka se ka wuli ka jɔ tɔ ka o sabati halisa jamana ye a kɛnɛ kan sa minisiri min yɛrɛ ni ale bɛ finitigiw tɔgɔ la sa n'o ye Sadio Kamara ye ale fana ye kuma ta k'a yira k'a fɔ ko jamana tɛ se ka ɲina cogoya si la min ye a ka kɛlɛkɛcɛw kɔ kɛlɛkɛcɛ minnu ni olu taɲana don tɛmɛnlenw na ko ɲina ma kɛ olu kɔ janko kɛlɛkɛcɛ minnu ni olu jogin bɛ an bɛ don min na i ko bi ko nɔgɔya da jabaru masa de bɛ wele o kɔnɔna la bari min ye maa minnu ni olu joginnen don i n'a fɔ u taar'u lajɛ cogoya min na sa k'u k'a faamu k'a fɔ ko jamanaden bɛɛ lajɛlen ko colonel Asimi Goyita kelen tɛ dɛ gouvernement kelen tɛ ko bari ko maliyɛn den bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ Sadio Kamara a y'a fɔ cogoya min sa ko bɛɛ lajɛlen ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye koyi min ye nin maa kofɔlen ninnu ye sa u bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ cogoya minnu na min ye lafiya ye o bɛ se ka na u fanfɛ cogoya minnu na ka se ka segin u ka postew la ka baara kɛ baara min n'a bɛ jamana ko fɔ ko u ye wulikajɔ caman kɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la o wulikajɔ yɛrɛ de nan bɛ ni nin banako ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ye guerre tagabolo kɔnɔna la ko o hokumu min ni u y'o kɛ cɛbaya don wa wale don wale min ni a kan ka kɛ ɲumandɔnbaliya ko o man ɲi cogo si la o de kama min ye camancɛ fanga min n'o b'an kunna ka kɛɲɛ ni Sadio Kamara ale ka ɲɛfɔli ye lesɔrɔ kɔnɔna la bi sa ko u ye nin wulikajɔ in sabati ka ɲɛsin finitigiw ma ko bari k'u tɛna dan o ma ko min ye finitigi fɛn fɛn ni k'a sɔrɔ olu ye gɛlɛya sɔrɔ kɛlɛkɛli ca kan ni k'a sɔrɔ u bɛ balolen an bɛ don min na i ko bi sa ko don nataw kɔnɔna la sa u bɛna fara ɲɔgɔn kan belebeleba kɛ ka se u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma sa k'a yira k'a fɔ ko jamana a ma ɲinɛ o kɔ bi a ma ɲinɛ o kɔ sini awɔ nin fasiri an y'a bɔ min ye lesɔrɔ kɔnɔna la faso ka gafeba aw bonya b'a la. Bɔra lesɔrɔ kɔnɔna la an b'an ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako ale fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya dama dama la min ye Soir de Bamako ta bi sa u da bɛ waleya fɔlɔfɔlɔ min ni u da b'o la o ti dɔwɛrɛ ko ye u y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye MINUSMA ale ka kɔsegin ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali mara kɔnɔna la sa ko a ma kɛ gɛlɛya kɔ ko k'a sababuya kɛ ko min ye kunungo yɛrɛ ye sa ko casque bleus olu ka convoi belebeleba dɔ bɛ yen nɔ sa ko o ka wulikajɔ kɔnɔna la kɔsegin hukumu kɔnɔ k'i kunda Gawo mara kan ko a kɛra sababu ye sa u ka yɛlɛ minijugu dɔ sanfɛ sa ko wa a kɛnɛ kan sa min ye casque bleu maa 8 i n'a fɔ min ye Soir de Bamako ye u y'a fɔ cogoya min sa ko o maa 8 olu taɲana u ko nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen nana cogo di u y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye u ka nin kɔsegin ye ka bɔ min ye Kidali mara kɔnɔna la k'u kunda Gawo kan sa ko kilomɛtiri n'i y'a jateminɛ 350 ko o de bɛ nin jamana in kɔnɔna la nin yɔrɔ fila in ni ɲɔgɔn cɛ ko wa ko MINUSMA maaw ko olu ye u kɔ donni min kɛ k'a sɔrɔ sariya ma ta a kɔnɔna la sariya min ni sɔn ma kɛ a ma jamana ɲɛmaaw fɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko u y'a yira k'a fɔ ko damatɛmɛ waleya don dansago don ko o baara de kɔnɔna la sa min ye an ka finitigiw ye n'o ye faama maaw ye i n'a fɔ Soir de Bamako bɛ k'a fɔ cogoya min na ko olu ma ye nin kɛnɛ kan min ye nin kɔsegin ye sa ka ɲɛsin min ye MINUSMA maaw olu ka nin kɔsegin in ma ko a ye talikɛla ŋaniya de kɔnɔ ŋaniya min n'a bɛ wele ko 2690 min ni o taara Conseil de sécurité des Nations Unies ɲɛkɔrɔ min ye juin kalo o tile 30 san 2023 ko o gafe n'i y'o jateminɛ ko b'a yira k'a fɔ kɔsegin min ni o b'a ka fɔ MINUSMA tagabolo kɔnɔna la sa ko kɔsegin in bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ni Mali finitigiw olu ka kɔlɔsili ye bari ko Mali finitigiw i n'a fɔ gafe y'a yira cogoya min na sa ko olu ma se kɛnɛ kɔnɔ ko min ye MINUSMA ye sa ko u y'a latigɛ u yɛrɛ ye k'a fɔ ko u b'u kɔ don ka taa u sigi yɔrɔ wɛrɛ o kɔsegin sira de fɛ sa ko min ye gɛlɛya belebeleba o nana tɛnkun ko kɔnɔna la o gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ko ye ko min ye u ka convoi sa convoi belebeleba o ti dɔwɛrɛ koyi u ka bolifɛnw u damaw ka tugu ɲɔgɔn kɔ ko o kɔsegin min ni u y'a o boloda sa k'o de kɛra sababu ye sa u ka taa yɛlɛ minijugu dɔ sanfɛ ni o ye maramafɛn juguw ye minnu ni a bɛ don dugukolo jukɔrɔ ko o waleya min ni o kɛra sa k'a kɛra sababu ye sa min ye casque bleu 8 olu ka bɔnɛ u ni na maa dɔw bɛ yen ko olu ka jogin nin waleya min ni a kɛra i n'a fɔ Soir de Bamako a da b'a la cogoya min na sa u y'a yira k'a fɔ ko MINUSMA min ni o dagayɔrɔ bɛ Gawo mara kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko gɛlɛya caman bɛ yen o gɛlɛya minnu ni u tɛnkun bɛ a la sira dɔw fɛ ko k'a sababuya kɛ n'i y'a jateminɛ ko banbagaciya waleya caman bɛ yen nɔ minnu don tɛmɛnlenw kɔnɔ ni maaw k'u jɔrɔ la ni a ye ko o waleyaw k'a bɛna fɔ ko gɔri turun bɛ o la wa tile bɛ ka bɔ o yɔrɔw la ko min ye Mali ɲɛmaaw ye
n'o ye Mali autorité ye sa ko olu y'a latigɛ sa k'a fɔ don tɛmɛlenw kɔnɔna la nin taganikasegin ni taganikasegin min ni MINUSMA maaw ni u b'a la an bɛ don min na i ko bi sa ko sariya sɔsɔ don tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a sababuya kɛ ko wulikajɔ kɔnɔna la sa min ye Mali finitigiw ye olu de kan ka u bila sira bɛɛ lajɛlen fɛ u man kan ka bouger ka taganikasegin kɛ u ka taganikasegin kɔnɔna la u sago la ko k'a sɔrɔ Mali finitigiw t'a la ko ni o kɔnɔli minnu ni u y'o dansago ni o ma ye ko kɔnɔna la sa ko nin ɲɔgɔn gɛlɛya ni nin ɲɔgɔn gɛlɛya minnu ni olu nana ko maa tɛ se i n'a fɔ Gɔri y'a fɔ cogo min na sa gafe yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na Soir de Bamako ko maa tɛ se ka kala turu ko kan k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye ko olu sen bɛ nin na ko maaw ka min kɔni faamu dɔrɔn i n'a fɔ Soir de Bamako a ka bi bɔli la sa u y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko coopération min ni o bɛ Mali jamana ale ni min ye mission onusienne ni ɲɔgɔn cɛ u ka kɔsegin retrait tagabolo kɔnɔna la ko a kan ka kɛ sira de fɛ sira minnu ni o bɛ sariya ko fɔ bari ko ni damatɛgɛ waleya ni o nana ye a kɔnɔna la ko tiɲɛli wɛrɛw ka y'a la kaban ko min ye MINUSMA maaw ye ko u tɛ se ka jalaki bin jamana in fan si kan u tɛ se ka jalaki bin jamana ɲɛmaaw kan ko k'a sababuya kɛ gafe ka ɲɛfɔli la ko u yɛrɛ de dansago nin sira fɛ fasiri an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Soir de Bamako in kelen in kɔnɔ kɛ awɔ an y'a yira sisan k'a fɔ ko min ye MINUSMA maaw ye u joginna min ye Gawo mara kɔnɔna la o hokumu kelen in kɔnɔna la sa min ye Gawo gouverneur n'o y'u ka marabolo ɲɛmaa ye sa ale ye bɔli kɛ nin Soir de Bamako kelen in ye Gɔri turu o waleya la a ka bɔli in kɔnɔna la sa a ye kangarida belebeleba kɛ ka ɲɛsin min ye mission min ni a bɛ wele ko mission internationale MINUSMA maaw u ka ɲɛmɔgɔba min ni o bɛ dagalen nin ko kɔnɔna la ko gouverneur min n'o bɛ Gawo mara kɔnɔna la sa ko a ye kangarida belebeleba kɛ gouverneur in yɛrɛ ye jɔn de ye ko général Musa Tarawele ale ye laseli de kɛ laseli min kɔnɔna la n'a ye gafe sɛbɛnni kɔnɔna la sa k'a carin k'a di min ye MINUSMA ɲɛmɔgɔ min ni o bɛ Gawo mara kɔnɔna la nin laseli in kɔnɔna la i n'a fɔ Soir de Bamako bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko a y'a yira k'a fɔ gouverneur ka ɲɛfɔli kɔnɔna la sa ko min ye nin waleya min ni Gawo kɔnɔna la yen nɔ ni MINUSMA bɛ ka o ta k'o sigi ko balalen bɛ ko sudalen sa ko a ma bɛn ale ma bin a ma bɛn a ma sini k'a sababuya kɛ ko n'i ye sigidaw ta k'u lajɛ gouverneur ka ɲɛfɔli la ko min ye Gawo mara ye o bɛ ale ka mara kɔnɔna la ni o b'ale ka mara kɔnɔna la ko ale t'a faamu cogo si la k'a fɔ kɔsegin min ni sira tagabolo ni tagabolo minnu ni o kofɔra a kɔnɔna la ko MINUSMA baarakɛlaw olu k'a fɔ k'u bɛ dansago o la a ye Gɔri turu waleya dɔw kan a y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka mobilité n'o y'u ka taganikasegin bɛɛ lajɛlen sa ko n'i y'a jateminɛ k'u bɛ ka MINUSMA bolifɛnw de ta ka yaala Gawo mara kɔnɔna la ale ka marabolo kɔnɔna la cogoya mun y'u diya u b'u kɔsegin cogoya mun y'u diya k'a sɔrɔ u ti bɔ la fɔlɔ ko o waleya min ni o bɛ ka kɛ an bɛ don min na i ko bi ko n'i ye sariya sɛbɛnw jateminɛ n'i ye ŋaniyaw jateminɛ ko damatɛmɛ waleya don a seereyara a kan ko k'a yira k'a fɔ ko kabini min ye septembre kalo tile 9 san 2023 ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ko a tɛnkunna ka ɲɛfɔli kɛ yaasa faamuyali a bɛ se ka sɔrɔ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Mali ɲɛmaaw ka fanfɛla ye o min ye MINUSMA ɲɛmaaw ni MINUSMA baarakɛlaw ka fanfɛla ye o yaasa ko population bɛ se ka faamuyali kɛ kow kɔnɔna la cogo min ka kɛɲɛ ni min ye gouverneur ka ɲɛfɔli ye sa n'o ye général de brigade Musa Tarawele a y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ min ni o bɛ ka kɛ Gawo mara kɔnɔna la ale ka kunkilenna tɛ bi a ka kunkilenna tɛ sini wa o de kama a kɛmɛ ka Gɔri turu nin ko kan ko k'a yira min ye MINUSMA ɲɛmaaw la k'a fɔ ko nin waleya minnu ni olu bɛ ka kɛ ko a bɛ nin wagatinin bila ka tɛmɛ ko bari u k'a faamu k'a fɔ ko jɛ tɛna kɛ n'a ye cogo si la u ka nin waleya ninnu ka a sabati ale ka marabolo kɔnɔna la i n'a fɔ cogoya mun y'u diya ko k'a sababuya kɛ ŋaniya sɔsɔ don sariya sɔsɔ don wa o sariya sɔsɔ min ni o b'u bolo i n'a fɔ ka kɛɲɛ ni Soir de Bamako a ka ɲɛfɔli sa ko gouverneur a ye lettre de sɛbɛn o lettre min kɔnɔna la sa ni a ye fɛsɛfɛsɛli kɛ nin ko kɔnɔna la fasiri an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. Awɔ n'an bɔra kibaruya dɔ la an bɛ taa kibaruya dɔ la awɔ Soir de Bamako u ye sɛbɛnni kɛ bi koyi o hokumu kɔnɔ sa min ye Soir de Bamako kelen ye a da bɛ waleya wɛrɛ la bari nin tɛ waleya cɛɲuman ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 5 ye ko olu
fatura ka kɛɲɛ ni wulikajɔ dɔ ye wulikajɔ min n'a bɛ wele ko tamɛnɛ dɔ ni a bɛ wele ko incendie ko o baara min ni o kɛra sa ko a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ soir de Bamako u bɛ k'a fɔ cogoya min na sa dugu dɔ kɔnɔna la dugu min n'a bɛ wele ko dɔkɔnbo min ni a bɛ Baɲaŋara mara fɛ u y'a yira sa u ka ɲɛfɔli kɔnɔna la ko nin waleya in sɔrɔla sira dɔ fɛ ko min ye maa juguw ye sa ko olu de ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna la sa ni muguw tun b'u bolo ko u y'u ɲɛsin nin dugu kɔfɔlen in ma ni a bɛ Baɲaŋara mara kɔnɔna la n'o bɛ wele ko dɔkunbo ko u y'u ɲɛsin yen ma waati min na sa yanni yen dugulamaw olu bɛna sɔmi ko a bɛna fɔ ko min ye maa juguw ye sa ko u ye kunkan wuli kunkan wulilen sa bɛɛ lajɛlen i yɛrɛ ɲini bɔn sen ka bɔn kunkan bari ko sɔmi kɛra k'a ye k'a fɔ ko min ye bagan minnu ko dugu in kɔnɔna la sa bagan maralaw de ka ca yen nɔ bagan minnu ni o bɛ dugudenw ninnu bolo yen nɔ k'a bɛna fɔ ko maa juguw u tun bɛ ɲɛsinen o baganw de ma k'a kɛra sababu ye sa min ye maaw ye dugudenw ka olu dɔw bɛ yen nɔ minnu ni olu u jɔ sen kan k'a yira k'a fɔ ko u tɛ jɛn ni nin waleya ye bi u tɛ jɔ n'a ye sini o hukumu de kɔnɔna la sa ko fɔɲɔgɔnkɔw nana a kɔnɔ gɛlɛya belebeleba nana a la bagan yɛrɛ caman ko olu sara mɛ wa ko tajuguba ko o mɛnɛna dugu kɔnɔna la n'a bɛ wele ko incendie village yɛrɛ kɔnɔ yen nɔ sa ko wa maa caman bɛ yen nɔ sa ko i n'a fɔ maa 5 n'a kunkanfɛ Mali fan fɛ sa min ye dugudenw yɛrɛ ye sa ko olu taɲana nin ko kɔnɔna la o hukumu kelen in kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ ko waati ni waati ko ni ye Mɔti mara ta ko fo ka na se Segu mara fanfɛlaw ma sa ko waati ni waati ko maa juguw bɛ nin wulikajɔ ninnu sabati o hukumu kelen in de kɔnɔ sa gafe y'a yira min ye soir de Bamako ye k'u bɛ wele de bila halisa min ye jamana ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min ye an ka finitigiw ye n'o ye faama maaw ye i n'a fɔ gafe y'a fɔ cogo min sa ko tiɲɛ don k'a fɔ k'u bɛ baara la dɛ ko bari k'u kana ɲina cogoya si la jamanadenw olu lakanali ko hakilina kɔ ko k'a sababuya kɛ maa juguw u bɛ an senfɛ wa u ka wulikajɔw ko o bɛ ka kɛ damatɛmɛ waleya ye damatɛmɛ waleya min ni a bɛ ka dankari min ye population civile la fasiri an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. Soir de Bamako kɔnɔna la an b'an ɲɛsin min ye Nouvelle Horizon ma kɛ Nouvelle Horizon a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya fila la waleya fila min ni an bɛna o fɛsɛfɛsɛ o tɛ dɔ wɛrɛ ye koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Kɛɲɛba kɔnɔna la ko an bɛ don min na i ko bi sa ko min ye mairie min ni o bɛ Kɛɲɛba kɔnɔna la ko olu y'a latigɛ k'a fɔ k'u bɛna sira belebeleba labɛn Kɛɲɛba yɛrɛ dugu kɔnɔna la sira belebeleba min ni a bɛna tali kɛ kilomɛtiri 5 kan koyi ko u y'a latigɛ k'a yira k'a fɔ ko nin waleya sabatira cogo di ko min ye mairie kɔnɔna ɲɛmaaw ye sa Kɛɲɛba kɔnɔna la yen nɔ sa ko lasigi dɔ de kɔnɔna la u ni Kɛɲɛba ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko u ye kunnafoni bɔ ka bin ko nin lasigi in yɛrɛ ko a kɛra araba tɛmɛlen in na i n'a fɔ Nouvelle Horizon u b'a fɔ la cogoya min na novembre kalo ale tile fɔlɔ san 2023 ko ka kɛɲɛ ni min ye conseil de cercle ale kɔnɔna la ko jamana ɲɛmaaw ka ma ko cilen kɛnɛ kan ni o ye préfet ye ko ale tun bɛ yen nɔ fo ka taa se min ye Kɛɲɛba yɛrɛ ɲɛmaaw caman ma k'u da donna waleya dɔw kɔnɔna la ko k'a yira k'a fɔ ko sirako min ni u da bɛ a kɔnɔna la ko sira in bɛna tali kɛ ni maa min bɛ Kɛɲɛba dɔ sa ko lycée sira ka tɛmɛ ni o ye sa ko fo ka t'i kunda min ye u ka sugu belebeleba kan Kɛɲɛba kɔnɔna la ko ka tɛmɛ ni u ka sariyaso min ni o bɛ douane ko fɔ sa o da ye ko nin waleya min ni o sabatira jamana ɲɛmaaw fɛ ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko sira ninnu a kuma kun fɔra kosɛbɛ ko wa ko sira de don sira min ni bisibasa caman tun bɛ a kan don tɛmɛnlenw kɔnɔ o hukumu de kɔnɔna la ko Kɛɲɛbakaw y'a ɲini waati jan kɔnɔna la camancɛ fanga ɲɛmaa minnu ni olu b'an kunna bi ko ka fɛɛrɛ ɲini nin sirako in na a bɛ kɛ sababu ye min ye taga ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogoya minnu na o hukumu de kɔnɔ ko min ye ɲɛmaa fɔlɔ min ni o bɛ sariya kow yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kunna n'o bɛ Kɛɲɛba yɛrɛ mumɛ kunna n'a bɛ wele ko préfet ye ko ale ye wulikajɔ sabati o wulikajɔ min ni a y'o sabati sa ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ko a bɛna fɔ ko o de kɛra tare ye o tare min ni o bɛ fɔ a ko kɔnɔna la sa ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni jɔra a kan k'a yira k'a fɔ ko min ye nin sira in bitimage ye sa ko a bɛ talikɛla kilomɛtiri 5 la ko a musaka bɛɛ lajɛlen a bɛna bɔ jamana kɔnɔ wa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ko a bonya a n'a kɔlɔsiliw ko jamana ɲɛmaaw yɛrɛ u bɛna o sigi sariya tagabolo kɔnɔ tagabolo minnu ni a bɛna kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka tagabolo ye ko wa ko Kɛɲɛbakaw nin kibaruya dilen ka ban ko u nisɔndiyara kosɛbɛ ko k'a yira ko min ye préfet min ni a b'u kunna an bɛ don min na i ko bi ko a ye wulikajɔ caman sabati nin ko kɔnɔna la
ye ko o de ye fɔ ko i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko nin wulikajɔ min ni o sabatira préfet fɛ wa ni camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ni olu ka kunkilenna don n'u jɛra n'a ye sa ko don nataw kɔnɔ k'a tɛna mɛn koyi ko waati kunkurunin kɔnɔna la min ye kɛɲɛbakaw ye sa u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna la yen nɔ sirako kuma min ni o tun b'u bolo waati jan kɔnɔ n'a kɛra dɔw yɛrɛ la sogo la i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko a bɛna kɛ ye ko o ka kɛ fɔko ye min ye kɛɲɛba kɔnɔna la fasiri an y'a bɔ min ye nouvelle horizon kɔnɔna la ale ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale nouvelle horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ ko min ye rapatriement volontaire des migrants maliens o ti dɔ wɛrɛ ye ko min ye malien den minnu ni olu bɛ jamana kɔ kan olu ka ŋaniya ta k'a fɔ ko u bɛ segin u yɛrɛ ye jamana kɔnɔna la ko n'i y'a jateminɛ sa ko min ye malien den minnu ni u bɛ libi mara kɔnɔna la ko o 146 olu ye u kɔ segin ka na faso kɔnɔna la an b'a fɔ tare tare ko nin waleya min ni a sabatira ko a kɛra octobre kalo tile 31 san 2023 u selen kɔnɔna la Bamako yan nɔ sa ko min ye jamana ɲɛmaaw ye ko olu taara u kunbɛn min ye aéroport kɔnɔna la aéroport min n'o bɛ Bamako senu ko jamana ɲɛmaaw ka maa cilen a kɛnɛ kan ko tun ti dɔwɛrɛ koyi ko min ye ministre min n'o ye Musa Ag Atayer ye ko ale de wulila a n'a ka chef de cabinet ka taa nin maa kofɔlen ninnu ka taa u bisimila u ka kafu ye ko u bɔra tunga fɛ bari u sera u bara o kɛnɛ kan sa ko min ye maa caman ye ko olu nisɔndiyara yen nɔ i n'a fɔ OIM gafe yɛrɛ bɛ k'a fɔ cogoya min sa o ɲɛmaaw fo ka na se maa caman ma maa minnu yɛrɛ ko ni olu nana u ka kuma lasela ko a ye kuma ta k'a yira k'a fɔ su fara tile kan u ye gɛlɛya caman sɔrɔ u ka wulikajɔw la wulikajɔ minnu n'u taara kɛ Libi mara kɔnɔ laɲini bɛɛ lajɛlen kun ti dɔwɛrɛ ye olu bolo ka taa sɔrɔ ɲini sɔrɔ min n'a bɛ kɛ sababu ye sa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ka tila k'u faso dɛmɛ n'o ye Mali jamana ye ko bari don tɛmɛnlenw kɔnɔna la a dɔw bɛ yen yɛrɛ ko olu ye kasojuguw kɛ koyi ko o baara minnu ni olu bɛɛ lajɛlen kɛra jamana ɲɛmaaw ka o waleya la ko dɔn olu ye ŋaniya ta k'a fɔ ko u bɛ segin ka bɔ o ŋaniya taara don min fo an bɛ don min na i ko bi u ka kɔ seginni min ni o kɛlen filɛ nin ye i n'a fɔ u yɛrɛ bɛ k'a fɔ cogoya min na ko jamana ɲɛmaaw ma ɲinɛ u kɔ cogo si la u y'u jukɔrɔma don k'u bilasira ko a kɛra sababu ye sa u ka segin ka na u ka denbayaw kɔnɔna la u ni kɛnɛma o hakilina kɔnɔ sa ko foli belebeleba u b'o de ta k'o bila ka taa jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛkɔrɔ o gafe an y'a bɔ min ye nouvelle horizon kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An b'a datugu ni min ye challenger ye kɛ challenger ale kumana ko ye a da bɛ min ye parti belebeleba min n'a bɛ wele ko ADEMA PAIJ a y'a yira sa a ka ɲɛfɔli kɔnɔna la ko ADEMA PAIJ ko a ye maa ja a ma maa ja an ka fɔlen tɛ dɛ challenger ka fɔlen don a b'a kɔnɔ bi ko ADEMA PAIJ a ye maa ja a ma maa ja k'u bɛ se ka wele ko républicain k'o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko k'a yira k'a fɔ ko faso kanu ko o b'u la challenger u y'a yira k'a fɔ u ka bi bɔli la sa ko mun kama k'u bɛ ka nin fɔ u yɛrɛ kɛmɛ ka gɔri turu min ye ɲɛmɔgɔ belebeleba saba kan min ye gafe kɔnɔna la ni maa minnu y'a sɔrɔ u bɛ se k'a ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana kuntigi kɔrɔlen min ni o tɛmɛna ADEMA sira fɛ ni o ye Alpha Umar Konare ye ka na se min ye Jɔnkuda Tarawele ma fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ɲɛmaa minnu n'u bɛ ADEMA kɔnɔ sa ko maaw ka sɔn maaw kana sɔn hakilina tagabolo kɔnɔna la i n'a fɔ challenger y'a fɔ cogoya min na sa ko u ye wulikajɔ caman kɛ min ye nin parti ye ADEMA ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la min ye démocratie ko o tagabolo kɔnɔna la ko a ɲɛna o a ma ɲɛ o ko maa tɛ se k'a fɔ n'i y'a ye bi an b'an da don a la k'a fɔ k'a ɲɛna walima a ma ɲɛ ko ADEMA ye a tu tigɛ i n'a fɔ challenger u bɛ k'a fɔ cogoya min na u y'a yira ko an bɛ don min na hali bi n'i ye camancɛ fanga min ni o b'an kunna bi ko ADEMA ɲɛmɔgɔw ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la maa caman k'u sɔn min bɛ k'a ye k'a fɔ ko yala u bɛna sɔn ka nin min ye finitigi ninnu ka olu dɛmɛ wa ko bari ko tagabolo bɛɛ kɔnɔ ko u sɔn min bɛ k'a fɔ ko ADEMA maaw ko u bɛ ka finitigiw dɛmɛ sira bɛɛ fɛ ko bari ko ɲininkaliw de tɛnkura ADEMA ɲɛmaaw la koyi aw bɛ se ka sɔn nin waleya ninnu ma cogo di ko u y'a yira k'a fɔ ko olu ka tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bɛn ni kelenya ni sindiya ni o ye paix ni cohésion o bɛ se ka na jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ko o de ye olu ka kunkilenna ye o kunkilenna min ni o b'u bolo su fara tile kan ko o de kama min ye finitigiw ko ye olu m'o lajɛ min ye civil ko ye u m'o lajɛ min ye ADEMA ɲɛmɔgɔw ye ko maaw k'a faamu
k'a fɔ ko olu ka kuntilenna bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ko ye bɛn ni basigi o bɛ se ka na maliyɛndenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ko ni bɛn ni basigi tɛ ko o ko la an k'a faamu k'a fɔ ko o waleyaw o sabatili o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ o de kama min ye gafe ye i n'a fɔ challenger bɛ k'a fɔ cogoya min na ko parti ɲɛmaw ka na se parti kɔnɔdenw ma an bɛ don min na i ko bi u y'a jira k'a fɔ ko u ka jukɔrɔma dondoli fanba ko o bɛ ka taa min ye an ka faamaw ye finitigiw ko don ko camancɛ fanga defani tɛ camancɛ fanga o dɛmɛli sira fan si tɛ ko bari ko min ye an ka finitigiw ye adama ɲɛmaw ka ɲɛfɔli la ko olu de bɛ champ de guerrew kan su fara tile kan ko n'i y'a ye an b'an kɔ bugɔ Bamakɔ yan nɔ ka nisɔndiya sira caman fɛ ko siga t'a la k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen nɔ olu de bɛ k'an ka lakana latɛmɛ maa minnu ni olu bɛ ka lakana latɛmɛ don tɛmɛlenw kɔnɔna la gɛlɛya dɔw kɛra gɛlɛya tɛ ban a la i n'a fɔ gafe y'a jira cogoya min na ko bari u ka kan ni jukɔrɔma dondoli ye o jukɔrɔma dondoli de kɔnɔna la sa ko min ye adema ɲɛmɔgɔw ka na se adema yɛrɛ parti ma sa fo ka na se parti kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma k'u y'a latigɛ k'a fɔ ko u tɛ maa si contre la wa jamana bɛ taa ɲɛ cogo minnu na u ka kuntilenna ye o ye fasiri an y'a bɔ min ye challenger kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la e ko an y'o de fɔ an bɛ se kɛnɛ kɔnɔna la yan waati bɛɛ lajɛlen na sa kunnafoni gafew mana gafe minnu carin ka se ka olu bamayɛlɛmaw ye nin fasiri challenger ka nin fasiri a bɛ dansiri an ka bi kibaru bɛɛ lajɛlen na sa kunnafoni minnu n'an y'a sɔrɔ gafew kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ka to sɔgɔlen aw ka tele mandi la ni ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye ala ka tile hɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashon ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashon k'aw ye togo ɲɛ. Infashon ni aw mago bɛ qualité la.